An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye araba ye avril kalo tile 24 san 2024 amara an bɛ hakɛto ɲini kɛ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw fɛ e ko an bɛ ta kuran ka dabada ma énergie an bɛɛ b'a ta énergie ka dabada ma saw se min b'a ɲɛ an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye a ka d'an ye an ka kunnafoni di aw ma sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 a ka d'an ye an k'a d'aw ma nɛgɛ kanɲɛ 18 i n'a fɔ an ye layidu di cogo min nka nin waati in na an se ye min ye an bɛna na baara kɛ ten c'est hali groupe min b'an bolo a fana sɛgɛnna groupe kura don dɛ a sanna octobre nka bi na tɔ t'a la dɛ amara maa si tɛ se ka kuran jɔyɔrɔ ta koyi n'o tɛ a na waati minɛn foyi t'an bolo yan min tun tɛ se ka mɛnɛ n'a ye nka bi hali yelen minnu jɔlen filɛ an kan nin ye a se tɛ olu kɔrɔ kabako don donc an b'a fɔ an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw ye waati ko a bɛna hakɛ to an na o la fo ni kuran basigira tuma min sabula a kun ka d'an ye nɛgɛ kanɲɛ 9 ani nɛgɛ kanɲɛ 18 ka kibaruya di aw ma se mana k'an ye waati min an na kibaruyaw di ka kɛ n'o waatiw ye ani n'an sera ka mun salo ka di mɔgɔw ma bi sɔgɔmada in na bɛn kuma min banna a sɛbɛn farali ɲɔgɔn kan k'a bɛn dɛgɛmɔ o ko dilen don maa 6 ma fasoden ɲumanya waleyaw k'olu sigi k'o don bɛrɛ la o baaraw fana kɛra kulubakaw fɛ yen sɛbɛn kunfɔlɔ minnu bɔra san 3 baara kɔfɛ asisi jaabi o ye min di k'an yɛrɛ ka jamana ma mafalenw fara ɲɔgɔn kan u ye min kɛ san 3 kɔnɔna na ko k'a don an ka kalan gafew la n'a bɛ fɔ o ma ko programme national d'éducation aux valeurs a sɛbɛn dira asimi ma kunu wa baara fana o kan ka kɛ ni a ye ka kɛ ni an ka jamana yɛrɛ an ka tabiyaw ani an ka taabolow ye an na kuma o la jamana kɔnɔna na kibaruya misɛnw bɛ yen an na olu fana da maaw tulo kan nka bi sɔgɔmada in na amara an bɛna kuma sanu de kan
anw ta ye bugurijɛ de ye sanu na k'a fɔ buguri mugu sakɛ musa ni ta ye kɔmɔ ye nka ni kɔmɔ bɔra ko musa ni k'i dogo an yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ sanu na ka kɔn bi ɲɛ n'i ye diɲɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka sɛbɛnw ta k'u kalan ani an yɛrɛ fɛ yan maa minnu ye sanu baara kɛ u ko sanu yanni masintigiw ka na anw ka jamana tun bɛ sanu bɔ ka tɔnɔ sɔrɔ a la ka sanga ni maaw n'u ka se e amara i bɔra i taara Damanda la i ye sanu sɔrɔ i halala don i bɛ se ka min feere i bɛ se ka min mara i yɛrɛ bolo i tun bɛ baara kɛ ten nka waatiw nana taa ɲɛfɛ jamana yɛrɛ ye fɛɛrɛ tigɛ ka sanubɔyɔrɔw sigi ka sɛbɛn kɛ a la k'a ta o la sa fo bi an bɛ yɔrɔ min n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ anw jamana damadɔ bɛ yen baarakɛyɔrɔ belebelebaw ta anw bolo minnu bɛ sanu bɔ i n'a fɔ an yɛrɛ b'a fɛ cogo min Damandaw olu walankatali ko wɛrɛ nana fara o kan o ye maa wɛrɛw ye minnu fana bɛna ka na dama ladege kɛ k'o sigi k'o baara kɛ olu ye farajɛ wɛrɛw ye n'u bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ minnu fana ka girin ni Damandaw ye bi amara kiimɛlikɛlaw ko n'i ye Damanda mɔgɔw ta maa minnu bɛ yen n'olu fana tɛ société batigiw ye n'olu fana bɛ sanu bɔ n'olu fana ka ca bi kosɛbɛ ko olu fila faralen ɲɔgɔn kan ka ca ni maa minnu bɛ sanu bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna sariya kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko société baw b'o olu bolo ko juguma yɔrɔ to ye dɛ société ba ninnu fana olu fana bɛ sanu min yira an'u bɛ min bɔ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjala ni baji diɲɛ seleke 4 jɛkulu dɔ bɛ yen ale bɛ sanu feere yɔrɔ ni sanu dilan yɔrɔ ni sanu jamanaw olu ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ sira dɔ fɛ diɲɛ maa bɛɛ bɛ se ka don yen ka taa kibaruya ta diɲɛ maa bɛɛ bɛ se ka don yen ka taa fɛnw ta wa jamanaw kɔnɔna na sanu bɛ dugu fan minnu na olu warankatalen n'o ye dan sigilen tɛ a la sabula a bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ ko nbɔlɔ ko n'i y'o ta k'o jateminɛ olu ye kimɛri dɔ kɛ san 2017 ko n'i ye Mali sanu bɛ bɔ Mali la min bɛ bɔ Burkina ani Niger k'u bɛ min suɲɛ yuruku la ka taa n'a ye kɔ kan o ka ca ni jamana yɛrɛ bɛ fɛn min yira jamanadenw n'a ye min ye Mali ye ale kelen ta tɔni 15 ko o de bɛ bɔ yuruku ani namara sira fɛ o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo sefa wari miliyɔn 90 miliyɔn 900 dollar wari miliyɔn 900 a bɛ t'i sɔrɔ o de la jamana min bɛ bi ni o jamana yɛrɛ kɛlen don ka sanu ninnu kɛ n tɛ san sɔngɔ yɛrɛ tɛ bɔ a kan fiyewu diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ b'a ɲɛsin n'a ye yɔrɔ min o ye Dubayi ye ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ Dubayi yɛrɛ hali sanu misi kara jarati tɛ bɔ u ka dugukolo jukɔrɔ nka i ka n'i miiri diɲɛ sanu ɲuman sugu si la min tɛ taa ye wa min bɛ taa san ye fana o de ka ca kosɛbɛ ka tila k'a feere ye ko Mali ale ka sanu dugujukɔrɔ ko san 2017 ko n'i y'o ta k'o lajɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ u bolo la n'olu bɛ sanu bɔ u yɛrɛ ye k'olu de ka fanga ka bon kosɛbɛ olu de tun fanga ka bon kosɛbɛ nka waati laban in na mun nana ye k'a fɔ diɲɛ seleke 4 maaw fɛ ko Mali ale ka sanu yɛrɛ bi lama in n'i y'a ta k'a jateminɛ sefa wari miliyari 2 dollar wari miliyari 2 a n'a kunkanfɛn san o san Mali bɛ o de pɛridi sanu na tɔni 15 sanu gɛrɛgɛrɛ la o de bɛ ta ka bɔ wa waleya in a tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ koyi Dubayikaw olu fɛ yen pankurun siraw b'a la duguma siraw b'a la donbolow b'a la ko wa ko maa o maa ni ni da o kan i ye finitigi ye o i ye maa o maa ye o maa minnu sigilen don ko kunna an ka jamanaw kɔnɔna na i b'i jɔyɔrɔ bila koyi ko gendarme joli bɛ yen o polisi joli bɛ yen o douane joli bɛ yen n'o y'i ni da o ka Bamakɔ aéroport la n'o ma gɛn ka bɔ a nɔ na ko sanu min bɛ tɛmɛ aéroport fɛ
ani fɛn bɛ tɛmɛ a fɛ ni e ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye i ye gendarme galabu kɛnɛ ye i ye policier k'i timina ka di walima douane la kabi ye n'i ma farati i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Julafɔndo douane poste la dɛ e ni aéroport wa fo jɔ don wa ko hali bi ko sanu bɛ bɔ ten han kɔsa in na de ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ k'a ye k'a fɔ jɔn ko ala n'a bɛ kɛ min ye a ka ko ye u ye kamalen kɛnɛ dɔ bila ka taa kaburu kɛnɛ dɔ o y'i sen da ko kan o sen da kojugu ko kan o taara sen da fɛn wɛrɛ kan aéroport tɛ de sanu dɔrɔn de bɛ tɛmɛ n'ale y'a seere ni dɔ k'a b'a deseere n'u bila bɛ seere tɔ taara seere n'u yɛrɛ ye dun ko bi nin bɛɛ lajɛlen kɛra k'a daminɛ san ba 2017 ka n'a bila 19 na ko maa caman y'i ni da ka koyi nka nka cɛ a laban e de bɛ taa koyi sanu bɛ bɔ dɛ ko sisan de kɔni ɲɛbilen bɔlen don hali n'a bɛ taa a kɔni bɛ taa cogo la sa nka a badɛbɛ cɛli bɛɛ k'a ye i bolo o bɔra a la ko nka ko Mali kan k'i kɔlɔsi min na kosɛbɛ o ye duguma siraw ye sisan ko pankuru sira ma datugu wa gɛrɛntɛ ma don la k'u bɛ bɔ n'a ye duguma ko kun jumɛn yɛrɛ la anw tɛ se ka sanu sɔrɔ sanubɔlaw n'o ye bolola sanubɔlaw ye olu taara premier ministre fɛ yen u ka fédération ale ye laseli kɛ k'a fɔ Sogɛli Kokala Mayiga ɲɛna ko a baara ta n'a ma anw dɛmɛ jamana in tɛ se ka sanu sɔrɔ dɛ aw jigi bɛ minnu kan ko olu ye magobatigiw ye ko olu ye société baw ye amara k'olu bɛ sanu cɛ ka bɔ n'a ye su ani tile avion cininw b'u bolo avion mangamaw b'u bolo minnu tɛ tɛmɛ hali Bamako fɛ ko wa ko n'u y'u ka yɔrɔw ta k'a lajɛ maa si tɛ don yen maa si tɛ bɔ yen wa sanubɔ yɔrɔw fana na denmisɛnninw ka hakɛ sɛbɛn mun kan ka di sanubɔlaw k'o sɔrɔ maa minnu bɛ n'olu sigilen don sɛbɛnkow kunna ko min ye orpailleurs ye n'o o ye damandamaw ye k'olu kumalanen don nin bɛɛ ma o de la damandamaw olu ko gouvernement k'a lajɛ dɛ ko k'olu yɛrɛ labɛn k'u don bɛrɛ la dɛ sabula bi an kana dogo ɲɔgɔn na dɛ sanu Mali kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ min yɔrɔ fila tɛ Dubaï don filanan société minnu b'an fɛ yan pankuru sugu bɛɛ b'u bolo minnu bɛ se ka taa ala jigin an kɛrɛfɛ dugu dɔw la k'a ta ka taa n'a ye ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ min ye orpailleurs ye k'u b'a ɲini gouvernement fɛ ko yaasa nin bɛɛ ka se ka kɛlɛ ko ka kɛlɛ taabolo falen olu minnu yɛrɛ ye ndamanda baarakɛlaw ye u ka don bɛrɛ la bɛrɛ min b'a to u bɛ se ka sigi sen kan u ka ɲɛmaa n'o ye Seydou Keita ye k'a b'a fɔ premier ministre ɲɛna ko min ye ndamandaw ye k'olu bɛ sanu mun bɔ ko a bɛ fɔ u ɲɛna ko tɔni mini sanubɔyɔrɔ société 15 de bɛ an fɛ yan ko n'i ye tiɲɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ ko u bɛ min bɔ k'a ka ca n'u bɛ min yira n'a ye dɛ ko fo gouvernement ka fɛɛrɛ sigi o la yaasa dama ka se ka kɛ sanu ka se ka k'an bɛɛ ta ye u ko kojuguma yɔrɔba yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ tɔnɔ foyi tɛ an bɛ min sɔrɔ an ka sanu kan wa ko hali sɛbɛn kura min bɔlen filɛ nin ye sisan Mali ye sɛbɛn kura min bɔ n'o ye code minier ye ani a contenu local k'o tɛ ka bato dɔw kan ko sabula u ye sɛbɛn minnu ta olu ma se u banyɔrɔ la fɔlɔ kuma tɛ kura in tɛmɛni ka daminɛ ko yan'o cɛ Mali bɛ se ka mun kɛ kɔkama o kɔkama n'o nalen don ka na sanu bɔ yan n'o y'a sɔrɔ a tɛ kɛ sariya kɔnɔ ko ka fu siri nin bɛɛ la sanubɔlaw n'o ye ndamandamaw ye olu ye nin laɲini kɛ nka an mara san o san sefa wari dolari wari miliyɔn 900 anw o de bɛ kumaniya anw ma an ka sanu tɔni 15 o de bɛ bɔ wa ko nin kɔsa in na de fɛɛrɛ sira ka sigi o la wa maa minnu fana b'a wuli ka jɔ n'a cɛsiri la hali finitigi kunda olu fana lakanalen tɛ parce que réseau baw de don donc nin fɛɛrɛ k'o kan ka ɲini sɛbɛn mun bɛ jamana bolo bi o sɛbɛn in ka ɲi min ye sanubɔlaw ye y'a tigɛ da o da la u b'a kɛ nka kɔlɔsili min kan ka kɛ u la u ka yɔrɔw la ko fo dɔ de ka far'o kan sɛbɛn foyi tɛ yen ko sanubɔla tɛ bɔn k'a tɛgɛ bila a la dɛ nka a bɛ lawaleya yɔrɔ min na sanu bɛ bɔ yɔrɔ min n'i ɲɛ tɛ yen maa min bɛ Keɲeba
jolibo ni Sénégal chef avion na hein oh mami be Sikasso jolibo ni Côte d'Ivoire che mami men nara en fa jolibo ni Mauritanie che oh ko faka hakili to nunu de la na me fa nga sanu ka kantai ko non te sanu bola ibaro bi ka fo ko société do sigire na fa ko kanko Musa o ka nga sanu ko ka je ka fe o ti ka jate sanu ate soro artisanat sanu ti se ka do konyominana ate se ka do fosila jamana du fora ko sanu bo jamana du ibe garam kele songo do bia wa wolovla oye ika wuli ki jojo na anu nga fambe sanu bore nga bi sanu keto ka soro ka blaik de nga konyominana ta artisanat mogo me sanu baraka bebe ta san Dubai ka nu fe sisa e ka jate mina mi me dla e fe ya abe fe ya o de be boy ankata katla kana fere e matuguni ko gouvernement be ka fere munu sigi sebe nyuma ndo nga ku ka wuli ka jo fara boludala jekulu chama wuli no bi an re ka demsenu chama be bi munu me ingénieur nu feuna u be bara nyero ko sebe ni bela jilenga jega lame société munu be nu comptoir bo ulubulu raffinerie tigu munu be jamana kono yanu gouvernement ka raffinerie ka sigi olu ka sebe ngo ka taka laje mamunu ba bara la yere anyere kan nu ba nyedo u ka nyininga namorai kunungo kuluba fama sigoro la colonel Assimi Goïta ale ye seben soro kuluba ka ufi ka bon ministre mi mere fondation nguna mara nyina baliko kura no ye Tchadjan sele na ma fama ko Ibrahima Ikassa Maiga ale kerafa premier ministre Choguel Kokala Maiga tumei minye ministre d'état ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Maiga ale tumei ministre Tobela Jele jekulu minye san sabake baraina o nyema bela jele tume keneka ko ka nga kalansew ko be ni anga tabolo ye ya sa nga jamana be se ka tanye togomi seko ni dongo min kume anga jamana kono kabini dia san ko ka yiri wali barakela nye ka se ka do anga kalansew ko na nga kalan ka ke na an reka hakaw ye ko ode la yini ye jamana kuntiki colonel Assimi Goïta ya fa ga la seli ko nana kwa niso jalino ko sawula ko ninde ye malikura ere tasira baraw ye ko nu yu jijani na ko nala sonama nini siraka do bala mawbe ka layino layinike ka be songa time layini nyere ka be talike an yere tabulu anga jamana sigi cogo anga jamana baraka cogo minye tabiyani barambamulo ka ke na nga seko ni dongo yi ko ode dono no bala ni sebe in konnana sebe in ke kunye minye mali yere ka se ki jo akola ki sinsi are ka tabulu na ka dabulu ka sewani yiriwa konnana yiriwali fana konnana minye ali kimeli ni jatemina lu bela jele ko sega lu bela jele kera Ibrahima Ibrahima Ikassa Maiga ko ni sebe min fleni ko na sera ka do bala ina fo barakala munu bora ka ni barange uli ala yini cogo min ko nala sona ma ko abna na to anga jamana kono dew anga baraka cogo anga baraka yoro ko sabula feo fe no kain oye imana iyere dlan o kain imani ka dudla o kain imana ka kabila dlan o kain nga min kain ga temo beka ika ki faso fe ni professeur Ibrahima Ndiaye ale ni la selinge akoko nala sonama fana mi bara nuko bela jeleye una laje ubedo berela tukomi amara kene kai werche mautumei uluye ukakuma bara uyo jo yasa kene kana nai mamunu fora ukakunungo la seli sefe anye min sura la kene nga je ko ulame bibi na ambe hamina kosebe kantunendo ko fami an dambe an bokoloye an togoye an jamuye an ga je famiya cogo re an ga damade tablo ka be nonine ndo amlo o abe fese cogo di walasa aga famiya gela be yoromi o gela kele o se ga kele cogo di wana kele la ambe munde bla anola walasa an ga ke an yereye an dew na modon ko taga ga mo dafalonye am se ga wasoni mi o kuma de be gafe ngono o bara cogo de be gafe ngono amusaka be bemima aga ngege wakati mi ngono anga hakliman chama anyu lajere uye barake kalo ni kalo san ni san pour que ka hakliman di ka foko
an bɛ bɔ gafe dɔ k'a fɔ min ma programme national d'éducation aux valeurs min bɛ na tɛrɛmɛ ka don an ka kalanbolow la kalan bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ fan o fan i kan ka lakalan de i kɛcogo i jogo hakilina faso kanu nin bɛɛ kan ka don mɔgɔw la donc o de hakilina de nin jogo nafa min b'a la o kɔrɔ ye ko ka an jogo dilan k'an yɛrɛ dilan k'an tanga minnu bɛ fɛ k'an labi a ka kan mara ka segin so adamaden i daba t'i la taabolo t'i la i bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma fɛn bɛɛ bɛ se k'i sɔrɔ o de to a ka kan bi an ka jateminɛ kɛ an bɛ malikura ko mun na san 5 ɲinan kɔ san 10 san 20 san 30 san 50 san 100 an bɛ fɛ an ka jamana kɛ cogo di o tɛ se ka taa cogo si la ni a tɛ se ka kɛ jamanadenw kɔ fo jamanadenw de ka labɛn n'an bɛ jamana ɲuman kɔ fo an ka jamanaw de labɛn o labɛnni o ye yɔrɔ bɛɛ de o diɲɛlatigɛ la ten i bɛ se ka ko bɛɛ kɛ fɛn fila bɛɛ i tɛ se k'olu lajɔ o ye temps ye n'u b'a fɔ ko waati ani yɛlɛmani changement an bɛ mun de kɛ sisan mun b'a to waati a kana k'an bolo foyi yɛlɛmani a kana k'an ka ɲɛkumu kan parce que diɲɛlatigɛ la yɔrɔ fila de bɛ yen soit i bɛ k'i yɛrɛ ye ou bɛ kɛ dɔ sago la bon n'an bɛ fɛ an k'an yɛrɛ sago ye bi na f'an k'an taabolow taama o baara min filɛ nin ye a ye baara min kɛ nin ye an bɛ ka fɛn fɛn kɛ nin ye a gulonnen bɛ nin baara de la ni nin baara n'a ma s'a dan na o kɔrɔ mɔgɔ minnu b'a ta k'a du dusukun na ka du ɲini ka n'olu tɛ yen don min na o y'a ko bannen pewu mun b'a to a ko kana ban an k'a daminɛ depuis an ka jɛnɛ danfa denmisɛnninw na u lamɔ u ka lamɔ ni jamana taabolo jamana ka laada ye jamana ka taabolo ye o b'a to mɔgɔ kunfɔlɔ min y'a kɛlɛ kɛ n'olu tɛ yen toujours a fɔ ko relève mɔgɔ bɛ u kɔ minnu bɛ se ka a baara kɛ donc hali bi k'aw fo dan tɛ foli mun na nin baara in n b'a dɔn malikura ye nin baara de ni nin baara ɲɛna an bɛ ka fɛn fɛn kɛ tan refondation a tɛ tiɲɛ an ye farafin an ye maliyɛn ye an ka segin an danbew ma o kɔrɔ tɛ k'an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta fili mais an na mɔgɔ wɛrɛ ta an bɛ se ka labɛn cogo di a ka kan an yɛrɛ ma hɛrɛ ye a kan ma ɲuman ye. nin ye a so kumakan ye colonel Asimi Goita yan'ale ka kuma min ye Ikasa ye ale de tun ye dantigɛli kɛ Ibrahima Ndiaye n'ale yɛrɛ bɛ jɛkulu in kɔnɔna na ale fana kumana bɛɛ ni kelenya baaraw n'an b'a fɔ min ma ko phase régionale sigida région ta ale ni Mali lasigidensow ta o baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra sɛbɛn kɔni a dilen don nin waati in na sa maa ma falen 6 ma olu k'a yɛlɛma k'a dilan k'a bɛn nɛgɛmɔ min bɛ se ka na kɛ baarakɛla ye kalo in tile 6 nka yan'o cɛ sanayɛlɛ kalansow olu fana tun ye jɛrɛ kɛ min ye lajɛ in kan segukaw fɛ n'o ye segu sanayɛlɛ kalanso université ye o kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko barosigi min tun kɛra Bamako u taara a kun cɛ ye olu y'a jira k'a fɔ ko min ye baaraw la u ka laɲiniba ye min ye k'an ka segin an ka danbew ma an ka segin an bɔyɔrɔw la an ka segin an ka kow kɛcogo la u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye jamana ye k'a k'a jija a ka bɔ sefa ale kɔnɔna na joona yani san in ka yani waati cɛ ko wa fana ko k'u jija min ye armée an ka armée sɔrɔ armée min sen tɛ don politique ko la a sen tɛ don ko wɛrɛ fosi la ni maaw ye wuli ka jɔ ni ko kɛ a t'i yɛrɛ y'a kɔnɔna na yɔrɔnin kelen k'an ka o armée sɔrɔ n'a bɛ fɔ ko armée professionnelle u y'a jira fana k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔ la n'u b'a fɔ ko BRICS k'an kana girin ka don o la ko sabula k'an kan ka hakili jagabɔw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka ɲɔgɔn faamuya yaasa o baara bɛ kɛ cogo min na ka se ka o ɲɛfɔ min ye segukaw fɛ yen sa Ezayi Dawu a y'a jira k'a fɔ ko AES jamanaw ko olu kɔni bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma joona ka se ka baara kɛ ko nka ko o fana na ko a bɛ fɔ min ma ko fédération k'an ka to hakili jagabɔ ka kɛ an kana girin ka taa fédération ko fana na min ye wariko ta nafolo fana ye o fan fɛ a ko kɔni ɲumanba ye min ye ni AES kɔni bɛ fɛ ka taa ɲɛ ko fo a ka bɔ sefa de kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na segukaw fɛ yen école karamɔgɔw olu ka sanayɛlɛ kalansow ɲɔgɔn ye senfɛ bɛɛ ni kelenya kuma kɔnɔna na u ye nin de fɔ Masinakaw fɛ yen maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila sa olu ka kumaw bɛ sen na u y'a jira k'a fɔ ko samiya setɔ don jɛrɛ kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen Masina kɔnɔna na k'a lakali bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don n'o bɛ ka maaw ka sigili k'o nɔgɔya finitigilakaw tun bɛ o la u y'a jira k'a fɔ ko maa caman taara ko in kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ ko u k'u hakilinaw di min ye maaw ye n'olu y'u sigiyɔrɔw bila n'olu kan ka segin ka na jikow ɲɛgɛnkow fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma sa ko k'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ yaasa ni o y'a sɔrɔ maaw bɛ na u kan ka se ka tɔbɔtɔ cogo min na Tomiyankaw fɛ yen musow olu bɛ ka dege baara la baara min bɛna na to u yɛrɛ bɛ se k'u boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye jɛkulu in sa ale kɔni ye musow caman fara ɲɔgɔn kan Tomiyankaw fɛ yen
musolakaw yasa min ye jɔyɔrɔ mun n'u bɛ se k'o fa baara in kɔni labɛnna jɛkulu min fɛ sa o ye musow ka tɔnjɛkulu ye min bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na n'u b'a fɔ ma ko amaprosi ale ni a dɛmɛbaga jɛkulu programme gouvernance ko olu de y'a sigi sen kan musolakaw olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛ u yɛrɛ cogo min waliyakaw fɛ yen ko sanu bɔyɔrɔ dɔ yera yen sanu bɔyɔrɔ min kɔni yera waliyakaw fɛ yen nin waati in na sa ko maa caman bɛ k'i kun d'a kan ba fila bɛ mara la a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ an yɛrɛ y'a kuma fɔ yan ko maa caman bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka taga o sanu bɔyɔrɔ in nɔfɛ maaw bɛ ka bɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'olu ka sanu bɔli de man gɛlɛn a mara an ti dɔ ci ka taa dɔ caman cɛ ka na n'a yanni gouvernement ka taa datugu maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛ ka taa sira min fɛ ko ni sariya ma sigi a la ni maa ma bila nin ko in kunna ko a laban ko a kɔlɔlɔ tan tɛ gouvernement man ka i sigi k'a ko lajɛ ten ko sabula don o don min ye sanu yɔrɔ in kɔni ye nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa se 17 ma i bɛ maaw ye u bɛ hiri k'a kan maa tɛ yen min bɛ se ka labɛnni kɛ min ye sanu yɛrɛ bɛ bɔ ni minan jogo min n'u b'a fɔ ma ko cyanure olu ni mercure ko kɔni bɛ maaw bolo fantan naani u b'a kɛla fan bɛɛ lajɛlen na ko sanu dun a fana kan ka bɔ hakɛ dɔw kɔnɔna na ani bɛrɛ dɔw kɔnɔna na n'olu ma lafiya n'olu ma tɔbɔtɔ a tɛ ɲɛ sikasokaw fɛ seko ni dɔnko kɛnɛ dɔ sigilen don o kɛnɛ ye sigikun ye min ye sa o ye ka kɔɔri k'ale wasa kɔɔri ka wasa kɛnɛ ani kɔɔri ka sankɔrɔta kɛnɛ ka kɔɔri bayɛlɛma ka kɔɔri yira maaw la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔɔri baara kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kɛnɛ kan min ye baara in ye sa u na munumunu salo kɛ n'a ye n'o ye seko ni dɔnko munumunu salo u b'a fɔ o ma ko caravane culturelle ka tila ka conférence de presse kɛ u nana ni minɛnw ye fana ka olu fana bɛɛ lajɛlen sigi sikasokaw fɛ yen fo ka taa se avril kalo tile 28 ma min ye baaraw kɔni daminɛna kunungo kunun tɛ avril kalo tile 23 ye wa ko fo tile 28 baara in bɛ to senna sikasokaw ni kɔɔri fɛn bɛɛ bɛ a fini kan ka kɛ yen dɛ o de ka ɲi kulukorokaw fɛ yen maa ba 59 a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye dumunikɛbaliya o kɔni gɛlɛya bɛ olu de kan maa 600 ani 93 fo ka taa se maa 114 ma ko olu kɔni fatura balokojugu sira fɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kulukorokaw fɛ yen kimɛli senfɛ sa kimɛli min o kɛra UNICEF ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu fɛ baara ninnu kɔni bɛ tali kɛ fɛn min na sa o ye ka ɲɛfɔli kɛ yaasa min ye kulukorokaw baloko dumuniko min ye sumankow ye ka taa se balo yɛrɛ ɲini cogo sugu ɲumanw ma sa ko in bɛ tali kɛ o la baara min kan ka kɛ san nataw la fana ko u y'o fana kimɛli kɛ yaasa saniya kɛnɛya ale ni yiriwali kuntala jan ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min ɲɔgɔn dɛmɛ ani muso ni denmisɛnninw olu bɛ se ka don baara la cogo min na sa u y'a yira k'a fɔ ko baara in kɔni tun ye tile 2 baara ye direction régionale de la santé ale ni UNICEF ni banque mondiale ko olu de ye kɛnɛ in sigi sen kan min ye kulukorokaw olu fɛ yen an y'a yira o la k'a fɔ ko segukaw fɛ yen n'ala sɔnna a ma juma nata wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa kura o kan ka sigi segukaw fɛ yen min ye baaraw ye o kan ka kɛ segu ale kan kɔnɔna na labɛnw kɔni bɛ sen na yaasa waleyaw bɛ se ka kɛ cogo min maa minnu tun bɛ yen ni olu tun ye gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin maa dɔw ma emiya kɔnɔna na san 2011 k'olu ka kiiri dɔgɔdara ka bɛn juin kalo tile 24 ma o kiiri kan ka kɛ ka un gendarmerie maaw olu ka wuli ka jɔ senfɛ sa u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u bolo da maa dɔw ka sogoningoya cɛ 2 ani muso 2 dɔrɔgu kɔni o de yera olu bolo wuli ka jɔ in kɔni senfɛ sa min ye sɔrɔsilaka ninnu ye u y'a yira k'a fɔ k'u na ko in bɛɛ lajɛlen kiimɛ kɛ dɔrɔgu ni minɛn minnu yer'u bolo ka t'u yira tribunal maaw la polisi soba yɛrɛ n'o y'a direction ye kunungo tasuma kɔni wulila ye tasuma wulila min senfɛ sa o kɔni ye kuran mara yɔrɔ dɔ kɔni ko o de cira po a kɔni sisi bonyana kosɛbɛ sapeur pompier olu ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka tasuma in kunbɛn polisiw yɛrɛ tilara ka se ka baara kɛ yɔrɔ in na kosɛbɛ min ye polisilakaw ye o y'a yira k'a fɔ ko a ko kɔni jasira bonyana n'a masiba ye sabula maasi ni ma to waleya in senfɛ jɛkulu min bɛ yen ni a fɔra sa ko olu ye déclaration kɛ ko transition ko a ko banna pewu olu ka ko a bɛ sen na u y'a yira k'a fɔ ko u ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin cour suprême na partout dulonni min kɛra k'u ma jɛn n'o ye kunun na siniko fana a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka ministre kɔrɔ min ye mairiba ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Iba Ndiaye ye
n'ale rebe IRD la ni waati na k'ale taara tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn in na k'a yira k'a fɔ ko maa minnu y'a yira k'a fɔ ko transition banna Iba Ndiaye ko ale bɛ fara u ka jɛkulu kan nka a tɛ fara u ka IRD tɔgɔ la dɛ a ka tɔnjɛkulu dɔ b'a bolo ko o tɔgɔ la k'a bɛ fara u kan sabula IRD ale tɛ jɛkulu in kɔnɔna na nka Iba Ndiaye ale ye IRD tɔnden ye sɛbɛn kɔni a y'a fa siri k'a tɛgɛ nɔ bila k'a yira k'a fɔ ko min ye waleya in ye ko ale bɛ o la nin bɛ dan sigi an ka kunnafoniw na bi tilegan in na n'Ala sɔnn'a ma o tɛ de nɛgɛ kanɲɛ 18 an kɔni b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna tiɲɛ na se min b'an ye an bɛna baara kɛ n'o ye Amara n'an ye nɛgɛ ɲɛ 9 sɔrɔ ni kuran ko tok an n'a di maaw ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an n'a di n'an ka groupe fana sɔnna ka s'a kɔrɔ an na baara kɛ maaw ka faamuyali ko la yanni kuran ko ka ɲɛma jɔ parce que mɔgɔ caman ye weleli kɛ bi 9h tɛmɛna an y'a faamu gɛlɛya min b'an kan o de ye nin ye bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu Ala ka nɛgɛ kanɲɛ 18 don an bɛɛ lajɛlen garisigɛ la a k'an bɛn. Thank you.